سورة المطففين. سورة المطففين page keme duru bishegi an wolonfla page keme duru bishegi an wolonfla سورة المطففين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أمبي الله تعالى تنوك ولمنه كنيني مسابالا فأكم بسوابا من فتاوني كتاواني نتابل جلنا. أمبي كشيني نما جامعني الله فأكو شروع كجونا منديكا جومي كداي كتمدام فنبكا نانيو رمضان يغنتنا دان تغني نودي أبا القاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم. وكفي أني أنغا ولندا بنيونا ni ala sono amina suran kurada menabi suramini ala ya toda ko al mutaffifun suratul mutaffifin mamunun be kube sumali juguke wal mo be peseli juguke abe folle marabukana ko al mutaffifun sumali juguke baw peseli juguke baw misri jugu tabaw ode mutaffifunai suratul mutaffifin don gelo fora ñogon ko a jigi yoro ko la do ya yira kafa jigina makka do ko ka jigina madina o karamogo do ga kuma yira olu ko ka jigina makka ni madina ni ñogon cedi makka ni madina ni ñogon ce ka jiginai ko de kama karamogo yi ñogon soso ala halala nin do ba fa jigina makka do ba fa ka jigina madina na karamogo fan chaman tara yoro mina o de ko makka suradu chaman tara yoro mina ko makka suradu nte karamogo be munu ba yira ka fo ko madina surat ka sabe ke fen jumai anya yira ka fo sharia ko yira a chamana abebe madina suron de kononana oni suron dun damne ani sharia kuma de kasuru nyogona kada ka feri jugu kebaw a keleme ina fo suron ni mina kuma olu de fe o fere dun ka don kosobe ka sharia sigi ala o kera madina de kono note makka fere damnera ala ka ciden yere fere ke alayhi salatu wassalam abu wasirgi ga commerce damnera makka de kono ina fo sahaba to chama abdurrahman bin auf yere alayhi makka ka de madina kante alayhi muhajiru ambe ba do afana ku yen fulutigi afana ku ngabara e commerce aboli min karam makka kata madina clara ka sigo commerce kelende ka ala ya le garjige foni kosobe fere sirafe
ni kuma munun yera sura ni la halala o de doni galaw ka nyogo sama caya kusobe asura na ni do ba fo makka sura do ba fo madina sura o ni jama ko ni fono nyonko amba ye chama meta yoro dola chama tara fami fe o de ni sura kam makka sura yayi katime madina sura la makka otuma suratul mutaffifin ala bina kuma ferelekelaw ka ferelekela munun be ku be fere jugo ke sumali wati walma peseli wati walma mesure wati o be fere jugo min ke kangarda kando be ala bolo kala se ko bela jirema amino kangarda kamme aya bisaba an woro nyogona kono o kofi Allah taala bina kuma kafiru kala halala an islame mun kumbe ni mogolla fulondo ni kafiru kumbo ke yele bonay o islame donen ko arjina kono ku dalen su ka glan sanfe o fana be yele bona ke kafiru la ina fo kafiru kuma yele bona ko la jena chogomina ni kibora de be ni suron kono amba yini masabala fe ala ka famiya no yambele jele na bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim barakatan wa isti'ana ambe kalanda meneni masaba ala toy ala min kra jine ma la bolen tigi ni o ala kra kiyama ne ma kren tigi yoro keme ani yoro tan nani qur'ana kono ala be bismillahir rahmanir rahim foy nga suran keme ani tan saba anana o de damnena bismillahir rahmanir rahim suran kene min be qur'ana kono namana o damnena o de kera suratu tauba ni do ba fama ko suratul baraa do yere ko suratul fatiha ni bela jele akoroy atoy otumana mana o kelinde la note anana yoro bela jelena ala kira ka di sado be sallallahu alaihi wasallam ako ko babe na madamne ni ala togoye ka kunceni ala tanui ko babe ke ko balangoloi fa huwa al abtar ko ye ko balangoloi o koroy bina do e ka ko bala adamne ni ala taala togoye ni adamne ni ala togoye ala be barka do ala ni adamne ni ala togoye shetanati farika o ko ba masnala dondo ala ka cide ni ndo kuma nyofa fa alayhi salatu wassalam o tigila matanu na yoro mi ay shetanade nini ay shetana nenni minke ala kira ko ma alayhi salatu wassalam ikana shetana nenni da ko shetana dan fami ni ya nenni abayere bonyade enyata la nota ni ya nenni ka bayere bonya ka yere bonya aba fo ke bolo ale ka dogon ko ka sura ale ka bonala ka dan fambe meni tanu na iba fo bismillah kono kera doron ko shetana bayere dogoya katimali dimogo yere asige shetana ale yere bolo asnaye alade ale sinaye alaye ale yere boko de jetimene otumani ko bismillah e ya ala to foli min ke oti be shitenema ka ba yere doya ka yere doya ina fo dimo yere aba yere doya ina fo limo be chogomina ala kren ne kuma fo yani ka fo ibe shitena nini kana nini asene shitena nini abe ala nini aba ala kran nini abe islame be nini ngaye kulo konita la ngaye ni be nini e de fena ka kuma ko tumana ki jantu yere la ibe ala to de fo me kana fo baraka fo ki be shitena nini aflana ala kira ko alayhi salatu wassalam nambe dumini fena ka anga dumini keni bismillah samillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik ni be dumini keni kini boloyi inna ka korola ka daw fena ma dumini ke to ka fo ko bismillah ala kira ne fo sallallahu alaihi wasallam ma o ma bismillah fa ka dumini damene kini shetenete je dumini minan kelen kuna ngani ma bismillah fo ini shetene be je dumini minan kelena ale baka duye baka dun abaka duye baka du barka yerete duye ka duminina hali ka sokonna la ni be do ni ma ala togo fo yani ka do ini shetene be je sokono na kelena ala krani kuma be fana sallallahu alaihi wasallam ko dono ala ka ciden sigilen tora ani cedo sigilen no tigila ma be duminina jawketo ka dumini damina wina na bismillahir rahmanir rahim ko amma bismillah fo ay dumini damina yoro min shetene na ni siga krefe ka dumini ke ce hakili jigina la kale ka dumini damina ma bismillah fo ce ito dumini na doro ka bismillah fo ay bismillah fo romi shetana kunye fon fen dun shetana ya be fono ala kirasna ka yele sallallahu alaihi wasallam mogo sigile no nyete yele kola yele ko kuma ma fo me ala kira ko ni yele la alayhi salatu wasalam sabo ka bakwara o ko ala kira yele ko jume kera an nyete fena mu kera an kulo ma kuma me mu kema ne ebe yele ala kira ko nyeta la no tene nyete ne nyebe shetana la de akoni mufla dumini nani ay dumini damina mala to fo ko shetana nani siga kera fe ka dumini damina ka to dumini chamanche la ko bismillah o fora yoromi ko shetana kunye fen do ka ya be woge aya be fono ka bela bo akono ko kadda ka ala togo o be foyoromi shetana placité o yoron otuman ni be foku yimunyi angana nyina ala togo
ibina do ka sokono bismillah ibina do ka mabuli kono bismillah ibina jimi bismillah ibina dominike bismillah ibina kuma damene e ka Allah taala togofo no kera Allah be shetena genka maboyla Allah yere be here la sima ore kama Qur'an suran keme ani tan saba Allah yere ya be damene nale togoy ni suran fene damne rani o chogo kele bismillahir rahmanir rahim na waylun lil mutaffifin waylun ala kul lajaba ble wal maklo ani galo o bela jile lajaba korodoy ala ko be jonye lil mutaffifin fere jugu kebaw sumalike jugu kebaw meziri jugu tabaw kul lajaba ble mbu yeda mamunun ka balansi ti dafa mamunun ka metri yerati dafa o ka sumalike fenwere a litri lama ashite dafa ala ko kul lajaba buye yoro baraka dogon bara min barka be ko jago commerce ala barka do commerce la da bara shite musutralen do katime commerce ka asutralen do ni bara be ni ba ko na la mogo bibla yoro do la kasuro iteyere abe mawnyana ko femi mbi kuna kasuro ti kuna ibo ye bara mina o ye commerce de aflana ala kumara bara min keba kan kosobe qur'ane kono commerce de do ni qur'ane suranda madota ala be fere kuma fo ala kachaya ni tafsir damne ni sisanche ere ye fere kuma dowme ambora qur'ane surando la ala ya kuma foy asabana ala kachi de ere kunye commerçant fenay halka dawma ni kanga commerçant wasa ala kraere sallallahu alaihi wasallam ay commerce ke amba khadija kan nan folola ka bo makka kata shami ala kraere commerce ke o dana ya ere de kama khadija tu ye furu nyini ala krafe sallallahu alaihi wasallam abu gasrigi kunye commerçant Omar bin Khattabi kunye commerçant Usman bin Affan kunye commerçant Abdurrahman bin Auf o fana kunye commerçant amba khadija commerçanti kundo amba ye kafo ni ma babbele jile fereke bayira kafo ko femindo ko barka bala ko sobe malakra ko hadisa do la sallallahu alaihi wasallam ako ya ma sharas tujar ako commerçant jamaw ayena me aw ka commerce kono akana nyina sarakati boko ka saraka boka chaya aya ka fere nyaga mini saraka boy muna kawbe kuma chaman fo sani fere kono ko chieta la de abe kuma chaman fo ko chieta de o galon dun ka be commerce barka bi ay sarakati bo ka barka sabati barka kana bo ala kira ko ti sallallahu alaihi wasallam ala kira rebe do ala de bamanan nga kuma ko fiento ya ni namaraya uludeni do ni nga bela de atete fiento ya ni namaraya uludeni te mara beka ala ka ci den baka kuma mun ka yere ba donde kada ka yere commerce ke ali salatu wassalam otumana ko ka to ka sarakati bo ka chaya o ka do woni balawu che aw be kuma do fo ko so abatala aw be kalli do ke o ti kali kunyi aw be layuru do ta layuru ti dafa bolo dana ya fene bi cien ka commerce masri ni sarakati bole ka chaya ala kira ko ti sallallahu alaihi wasallam otumani surwan damne akambe fireke law dema waylun kullu jabablimbe ale ala bolo lil mutaffifin fere jugu ke bawye mamun tisra ala nyew ka fere kono ni balansi ti dafa metri ti dafa mizirma fen fen be ashite dafa be yegebelen o tigila maw ku kaddanjena wo kana sade nu sara kullu jabablimbe ale ala bolo ko kanyeshi umma na الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون الذين فركلا جوجو جمكودو إذا اكتالوا على الناس نوبنا سمالك مغوفة ولودنا نسانينك سيسا نيوكلو تان مالوكلو موكا سوغروكلو فلاديا ولومنو نسانينا كوكو تو سانين كونو يستوفون وبدفالين ينين wani ni mogo fe kaya dafa de balansi sigi de metri dafa de aisra la nye ale ketola kasaninke ale rebe ladili kandi ala be mogo don alladina izaktalu ala an-nas ko mawdudu nubina sumalike mogo fe yastawfun o be dafali nyini natara sugo frero la ay ka balansi sigi de ni sugo kloma dafa de asigi ni ti kulo gelembo natara molu tugu fe e kan sengan boro ne adafale ndo aisra la nyade yala be senganti bo natara sugoro sa ye kulo gelen dama esgene me kulo gelen bo aisra la nyade kiyama be ne ala bina woni ngade konna bina sanin ke mogo kono nandi bado wajulu ke la bado ala nyasara nya jon alere ba nyini mogo fe ay dafalike aha وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون kona alere baka fere ke mogo ma abaka sumali ke mogo ma abaka peseli ke mogo ye yukhsirun
ale yɛrɛ b'a nagashi k'a tigɛ k'a jasi a yɛrɛ ka balansi tɛ sigi ala b'a nɔ dɛ ale yɛrɛ kɛtɔ ka sanni kɛ kuma ka ca a y'a dafa a y'a sigi a ye sira ala ɲɛ kiyama bɛ a y'a dafa nka n'ale yɛrɛ de bɛ ka feere kɛ mɔgɔw ma o de kaaluhum ale yɛrɛ bɛ ka sumali kɛ ka di mɔgɔw ma walima a bɛ ka peseli kɛ ka di mɔgɔw ma aw wazanuhum walima a bɛ ka sumali kɛ ka di mɔgɔw ma yukhsirun k'a bɛ dɔ bɔ a la k'a bɛ dɔ bɔ a la o kɔrɔ ala b'an dɔn dɛ lahi ala b'an dɔn maa dɔw bɛ yen n'i taara fɛn sanfɛ ale b'a nagasi cogo min a b'a nagasi ten nka n'ale de bɛ ka feere i ma fosi tɛ diɲɛ na mun cɛ ka ɲi ka tɛmɛ ale ta kan a kɛlen bɛ na mun fɔ mɔgɔw bolo fɛn kɔrɔ sanba moto kɔrɔ sanna telefɔni kɔrɔ sanna mɔgɔ min sigilen don mɔgɔ jigila tigɛlen bolo fɛn sanni kama yɔrɔ hinɛ ka kan ka sɔrɔ an bɛ dusukun na ka tɛmɛ o tigilama kan dɛ ale yɛrɛ ti fɛ a ka ɲa yɛrɛ ala ka tasuma tugu la dɔrɔn i n'a ka se ne ma yan o mɔgɔ fana bɛ yen dɛ a sigilen tɛ dɔwɛrɛ si la maa jigila tigɛlen bolo fɛn sanni ala ye juru dɔ bi i ka moto kurakura b'i bolo k'a sa 60,000 70,000 nka jugu dɔ nana kari i kan e yɛrɛ ye moto prix jasi 40,000 ka taa s'a ma ko karisa sojuru karila n kana walima muso man kɛnɛ n den man kɛnɛ kibaruya dɔ sera ma sisan ko nin ye masa sɔrɔ village la n nana i ka nin moto minɛ i ka nin di yan a b'a ko 40,000 nin ye 40,000 moto ye 40,000 bɛ don na est ce que e bɛ sugu kɔnɔna kalama ni wuru lajɛ e k'a gidon lajɛ a shell lajɛ ba ye ni kɔni sɔnna n bɛ 25,000 kɔni d'i ma nin tɛ 40,000 moto ye o mɔgɔ bɛ yen dɛ walima i ka taa i ka telefɔni d'a ma k'a k'a san kɔni e yɛrɛ bɛ nimisa telefɔni tigiya la lahi bɛ nimisa a bɛ prix f'i ɲɛna e yɛrɛ bɛ nimisa kun jumɛn y'i kun da nin kan wa e dun bɛ kɔrɔ ni tile bɛ yaala n'i ma taa d'ale ma a ti sa a b'a dɔn hali 50,000 ka dɔgɔ i ka fɛn na mɛ a b'a jigin fo 25,000 n'a y'o ta k'o d'i ma sa e bɛ taa e yɛrɛ b'a dɔn wari min dir'i ma a dɔw ta tɔ fo ji bɛ ci u ɲɛ kan ni gɛlɛya tɛ a tɛ se k'i kɔ don a bolo fɛn na fantanya dɔ bɛ a ma ɲi dɛ kira yɛrɛ tun bɛ dugawu kɛ k'ala k'an kisi fantanya jugu ma dɛ badara ali ka kuma dɔ bɛ yen ko fantanya surunyara ka mɔgɔ kɛ kafiri ye kaidal faqru an yakuna kufra fantanya surunyara a ka kɛba kɛ kafiri ye fantanya jugu ma ɲi dɛ wallahi a bɛ maa ka limaniya nagasi ala k'an kisi ka bɔ a ma ala k'an kisi ko n'o tigilama kɛra a kɛtɔ k'a san ale yɛrɛ b'a jasi de a y'a kɛ tan nka n'ale yɛrɛ bɛ ka feere o fɛn tɛ o moto min sanna 25,000 n'a fana ko k'a b'o feere e ka taa i jɔ a ma ko hali 40,000 a bɛ kuma f'i ma sugu kɔnɔ don bɛ nɛgɛ bɔ i la o senfɛ nin 50,000 moto ye i ɲɛ cilen don wa n'a tigi ye kunɲɔgɔn 2 dɔrɔn bɛɛ de kɛ k'a boli ni 60,000 tɛ a ti bɔ yan e dun y'a sa 25,000 de ale de bɛ ko kalama maa tɔw ye naloma ye maa o maa ka baara ye maa jigila tigɛlen bolo fɛn zanni ye ne ma fɔ a tigi taara feere e ma ka sɔrɔ i m'a laɲini dɛ nka e yɛrɛ ka nata de tasuma ka tugu a tigi la a kana n'a bolo fɛn ala t'o tigi ɲɛ suma diɲɛ ani kiyama maa si tɛ yen k'i ka ŋaniya ye maaw ka tɔɔrɔ de sɔrɔ k'ala k'e fana lafiya o kuma t'a la bara o kuma t'a la kuma tɛ sanni feere ye commerçant a y'aw janto aw yɛrɛ la dɛ kuma tɛ minnu ka baara ye sumali ye ka tulu suma ka nɔnɔ suma ka sukaro suma malo bi suma ɲɔ bi suma ala ko aw k'aw janto aw yɛrɛ la dɛ a santɔla aw b'a fɔ k'a y'a dafa alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun n'u ye sumali kɛ mɔgɔw kun a y'a dafa dɛ nka ni mɔgɔw nana sanni kɛ olu fɛ peselikɛla olu yɛrɛ b'a nagasi ka bɔ a la balansi min b'an ka dugu kɔnɔ bi k'a dafalen don a man ca dɛ an ka balansi an yɛrɛ degera a la yɛrɛ an tɛ contrôle yɛrɛ kɛ tuguni n'o tɛ waati tɛmɛra contrôle de tun bɛ jamana kɔnɔ yan jamana contrôleurs bɛ yen u bɛ yaala bitigiw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa balansi contrôler o tun bɛ kɛ yan o y'a sɔrɔ hali chinois balansi nin yɛrɛ ma bɔ yɛrɛ chinois balansi bɔlen u tilara ka contrôle daminɛ ka da ka chinois balansi k'aw to pese la n'a ye résor bɛ magaya de kuma dɔ la ale ye yɛrɛ ti sabata a nɔ la yɛrɛ hali fɛn fitinin i b'a sɔrɔ a taara yɛrɛ nka dɔw bɛ yen n'u bɛna sukaro pese egi taalen don ɲɛfɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ mɛ a t'a la sigi kɔfɛ ka bila zoro la a b'a to ɲɛfɛ yen de ka sukaro k'a kɔnɔ ni sukaro kɛra o kɔnɔ walima malo a bɛ sin k'a yɛrɛ yɛrɛ la ten alajɛ de a ma dafa wa kuma tɛ namasa feerelaw ni nemuruba feerelaw olu ka ala ɲɛsiranya man bon dɛ namasa feerelaw minnu filɛ sira da la ani nemuruba feerelaw wallahi a kɛn bɛ i n'a fɔ an bɛna jɔ kiyama kɛnɛ min kan k'olu sen t'a la e ka balansi lajɛ bayi a balansi dɔw bɛ yen hali egi yɛrɛ t'a la egi o t'a la a dɔw yɛrɛ ta ɲɛsinnen b'u yɛrɛ de ma n'u tɛ maa si t'a nimoro yɔrɔ dɔn
akelembe a balansi do nyeda noglen ere nye jara chugo wallahi ta ni muro yorodo abe klogele na wa klo flawa ita benna masanin do tige kafila san fayete kala je ere bi kumbugo ka janka la je te tanfani na fanshi sura e bala mina ka kono inti ni na masanege be la kono ita ka mina katana ede sak ni na mado de ite balansi kurashie na masafere la nunun koro walma ni muruba fere la nunun koro wawere bolo fenta la tugunun koy ne de la ko vey ngoko jugu kela abayina kaka jugu mani nyumande kadaka golo kasate garange nuna tuguni golo kasate garange torode wa ko jugu kela digira ka ko jugu la tesrani nata na masatugo ko janto de na masa glonendo kurumi na ote na masayede na masaya mena be pese ote pesa afaya to nyode na masa glonendo muna ni tara ko kan na masa ferema ono kuruba be de betige ko bla balance la obe poa de taw e kamen na masade ma glonendo muna o na masaya oti na masaya ne dunyo saraka soron ate dunyi meta tige ka bwala ka to fenfili e yo saka kla ka ta fili ni hakede nu fene ko ku ya sante o beta sawro mena o ka fuye kile umba ka fanye sisa ko ni kuru de ni ndina masai aka na danma aya tige ka bwala ka bina ferero ko nunu glamangele ngoyi anti fa ka glande o de toro bankande note wallahi ya glamangele fregela o kasra la nya balansu mayne asugo ferelaw malo ferelaw nyo ferelaw asumali kelaw ashimay abecenendo wada kama be binga wuli law ka bina wuli la abina abe juro reta tun ka wuli wala hake chare la be wuli ya wala hake chale mbe ka be wuli chogoti ite wuli da kada ka yere boloki baka waru soro fula kasura Allah ta'ala bigi jatimene ala be barka boy kasuro bela jilen ay sala la nyede ma halalati fon fe niya ta ka fare kan nan fulo ka ala ba boy kuna ka boy kun bo chogo jugula ni kuna jara koni nota kiyama kenana ma ala ba busanta sumala ma de daika ni kuna jara itati fen fen jako ala yandani garjige mi wallahi anti safankad ayen nan fulu nyinin ko jugu dabla na fashital ala bi barka boy ka fembela wa ibe kla kasa ka beto hal ni villa tanjo yani kasa esa do ni villa kelente jigi kaburu kononan ibe meleke pergalle la ni nangene katida hali poshite kala katidi alama inna na itigalankulo ibe sigi itigalankulo nte ngai sara ka war fenfe toya kiyama iti siratu tige fika nyininga bela jelena wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa ma shiti senta kada kiyama falake nyini kai kan folola iya bomi iya do yoro jume otuma yaw janto werela aw ka kiyawni ala che fere wati fere ke chugo jugo barkate do yikan folola wati here shilasima nan folotiki kachande ma ala nyuma manjande ebe doye be jigala ka keme ko mi warta bulu ay war so chogo mena ita donda war so chogo dobe wallahi atina falasale yere ma atina falase kadde mayam to ko bala ko war bi kuna metena fashi soro ka warla war so chogo jugu mayna ayaw jantaw yere la ka wari nyini chogo nyumana no kera la baw ka warla duni aw ye da mun kono enga war bi bulu tasma bi duskuna ay mun nafanya na fashitala ala ko munun fene be ni barake mo gonna na sani ke aw fe aw ko aw to dafa a balansite dafa a nyoti dafa a maloti dafa a bena gashilen hal burushi kon namina kunu namba fo ko dana boluka olu yere bilama be chogoti ngoni ma wulla kuma mi abekina ko dugu je kuma de abekina ko dugu je rasisa kasura clear sera fo sancha manchel maw kumbo la ka nya sholo de ma kulu be sira alanye ko dana buka ngawluka juguni dugu ba kono maw yebi ema shi tulu bina sisa gaba burushi kono gaba kurun ba cha manjala maloni nyow cha man bina bogo gaba kurun belegisew olu de ba kono ka poa yele la faben na ne ala yaw ka sanji fena mine ko sanji mana iya me be buguri nyagami nyola nyode soro lake ni samana nyobi soro samiyani geleli aw baka bla mina min kono te koy anyere jogo de ya to ni sanji tigarata mamunu kumesra ala nyaw bi jaga wo be sarakati bo lubbe ko ke ku yarabi sarakati boala jakati boala o malonu no nyaw ko bomo ko kawbina doro uluba sa amba blaka naya ante saraka bo halu kuma hina bal masrumun na ashite bo ka forola tukul ala fana ka sanji mina ashite jigi ya beba komersano de la ka boro fanyi ale kumeta burushi kono beta malota ni nyaw onu degara nyona folla bana alere titatuguna be warde blakata goro ni dana na bete ne o alere kumeta bi molo sa bi nyow sa akwale ba sa mun fe dana ya madam
wadana yakumba kanda nale tara ko malo kilo keme nale nana pese ni do ma faraka fushitaje arabe to ka do faraka itiyatan ko ka balansi na unta tikele na utara koni ali ni ndo yere la ka kun jera ko parce que anga balansi no ka na uta tikele ale madele ka suma safe kan nana soro mumpo ko do bole no ko ale fene dana daka wati ba ale be war blakata abe malo blakana ni nyo ko shinya do la ale war blakata o che fene do na jamfala ni kalabanjia o malo min kungankana ayo malo nyami belagise buguri ayo de fara malo ka ani nyo akwale ya fen da balancela abete mara kulo kemeka kulo kemeni kulota nduru ani kulo kemeni kulo mowa ale ni sojara ko so ko tono bi chaya zeni jama daele folo ale de toro borobaw daele jamalo nyuman teteme kulo bisheginka ato kulo muga walma kulo bisaba o be gabakuru buguri mugu akwa dola ere mangoro gere ale mangoro gere ere chamanye boro ere fena kono na gongo na kunyo ke mangoro mole yukumbo sama yiga de maya madoni anda gere na mani fena o betoli de bata na kunyo ke mangoro mole amba fo ko ye sambati yukume to di yiga de maya gabakuru belakisew buguri o de kera ka borofa afenfen daile la na ye bogo bala ni gabakuru ashima kulo keme botukoni abeda na kulo bishegin kulo bi wolonvla wala anga malo nunu bebe tene ananga sukoro pese la nyuma shita fo kabe sukoro boro misa ko klubi duruba kono kiya pese ko dafalemba e bala mina kayene klubi nani kono ton binani kono doni binani shege klubi duru o manjana hali mablitigi munu bata katanai yanu kase bitigi fe nege jane bu fene bolo ka shorala ka doni mbwala ka shori ka doni mbwala olu yu tabu ala ifene be tabu ala amugo fere nyoma tonyoni jamfaka kala ka barka do anga sukula ala ka barka do anga sorola ni meke chogoti ala ti suna ko awere ko bamananga na ko ala ti jito nonola aw be kla ko jamfaka kala ka heradi aw ma obinya chogoti atinya de wala fle ka fanga kuma kante de wa iza kaluhum ni mauna nasumali lawfe e peseri lawfe aw wazanuhum wal mauna nasumali lawfe yukhsirun kuba nagashu be do bwala ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ألا يظن أولئك ألا كو يلا مامون بني بارا جوكا كاكي كما جيغيوا أنهم مبعوثون كو بنا ولي يلا وبلو بيسا كاتو دوغو كرويو تيوليوا ألا كو يلا وما ميري كو توني بارا جوكو لا كو بيسا دوندو كاكونوا وما ميريوا ليوم عظيم كوبنا ولي دومبا دي لا دومبا نو يكياما دوي كوما ميري أم بيسا كاكلاكا كونوا كيبيكا بارجولا واتي مي كانكا ميري كو سيا بيلا اللهم ما شيت ميري سيا لا كيبيكا على سوسولا باي نانينا نا سيا كودي ينجابي فريا على سوسولا nda saba kado de la kanifa deyo akon de war kon ye kabako yeda awnde ba benyini kadi aw ma ka klaka saka beto aw bolo aw baw damwala aw mbaka nyini kala kaburu kono nan ko war kon betenda aw sa do antitani fushi kaburu kono aw baka were da mundala ya aw sara ka fenfento aw bolo ala baga nyini ga bela kaburu kono o ye kaburu tay ko te kiyama ya refena tay ne ko jone be mirin na alisa ka wore ni soro chugo jugo laje mango ngo kaka soro doro l'argent n'a pas odeur kasa fushi tala ya soro chugo fenfela ka bekay sienti fo abe jamfa namara senin kalo anshi de te danyo na tuguni kadaka beba do ka fo femi mesugo kono nan atulu may atew may asugoro may amalo may afemugu may wala kama anshi taka kene ya tuguni anshi taka kene wallahi anshi taka kene ma fe shibe sambina ni nasisa beba do ko tote kolokolo la yibul demsene jiawati kunu o de kera makoroba ya shia on veyambi sambina ni bebe muna nasisa bana bambela ko ambe bi nyori de la bana do kumbe o ti soro abada fika koro ngala jabay fasadimi bana nimma korobate bi wolon vla bi shegin ma shi fasa kunta di man veya me kabini sambisa bani ndoni bi do yiki sengilense ka fasa jara fasadimi ya bene do rete ko anyere bolo ka fentaw ala bogo di kololo la se on maya ala bogo de la sama wa kwanganya wala sangal lafia ngana manya barachiana de ama chedo to me ko Umar ibn Abdul Aziz yo aya to me Umar ibn Abdul Aziz abe fama ko khamisu khulafa ar-rashidin
umar sorola a wolola kana jiɲɛna a fa n'a ba ka kelenbantiya de sababu yala ala y'a di a fa n'a ba ma k'o kɛ fa ni ba ka kileniya o yiriden de o de kama den nalen diɲɛ bɛɛ y'a tɔgɔ fɔ umar bin abdulaziz a ye tɔgɔ min sɔrɔ hali sahaba dɔw ma tɔgɔ sɔrɔ a mɔkɛ ye umar bin khatabi kelen nin de umar bin khatab o kelen nin o de y'a mɔkɛ ye umar bin khatab don dɔ fajiri jiginna a bɛ yala yala la madina kɔnɔna na a tɛmɛtɔ la a tulo bɛ musokɔrɔba dɔ la a b'a k'a denmuso wele a ko karamasina tɛ wa denmuso y'a laminɛ a ko na ni ji dɔ ye an k'o ɲagami nɔnɔ nin na ka taa n'a ye sugu la n'o tɛ bi nɔnɔ man ca dɛ an ka ji dɔ fara a kan ka taa n'a ye denmuso y'i magɛrɛ b'a la a ko ma ye ko cogo di a ko na ni ji dɔ an k'o ɲagami nɔnɔ nin na bi an ka taa n'a ye denmuso ko a ma ko ma ye ɲinana dɛ a ko cogo di a ko yala umaru ma nin fɔ minbari sanfɛ ko ka ji ni nɔnɔ ɲagami ɲɔgɔn na k'a feere k'a haramuyalen don ala bi ma lajaba la ba ko awɔ umaru y'a fɔ nka umaru y'a fɔ a ka kuma fɔ misiri de kɔnɔ yala umaru b'an ka so kɔnɔ yan wa musokɔrɔba de filɛ nin de denmuso de b'a ka ala ɲɛsiranya kuma fɔ musokɔrɔba murutilen o b'a ka nata kuma de fɔ denmuso ye yala umaru b'an ka so kɔnɔ yan wa umaru yɛrɛ jɔlen don da la a tulo bɛ kuma bɛɛ la denmuso k'a ma ko ni umaru tɛ so kɔnɔ yan a ko ala mun b'a lajaba o ala bɛ yan wa walima tɛ yan umaru jɔlen don a ye kuma bɛɛ lamɛn fo ka taga a ma don tuguni a ye ɲɔnɔ to so la a taara yɔrɔ min na dɔrɔn a y'a denw fara ɲɔgɔn kan den kamalenkɔrɔ minnu b'a bolo balugu a y'u fara ɲɔgɔn kan a ko n ye muso dɔ ye bi a ka di n ye o muso ka kɛ n buramuso ye n bɛ fɛ aw dɔ la kelen k'a furu a kana n ka du kɔnɔ yan hali an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun bɛ muso ɲini nin cogo de la k'a di denw ma muso tɛ lajɛ n'a ka jɛya ye a tɛ lajɛ n'a ka cɛɲɛ ye a tɛ lajɛ ni nafolo ye a bɛ lajɛ a bɔra du jumɛn kɔnɔ a ba bɛ cogo di cɛkɔrɔbaw tun bɛ muso ɲini nin cogo de la k'a di den ma maa caman bɛ yen i muso fɔlɔ i fa de y'a ɲini k'a den ma wa halisa muso fɔlɔ nin b'i bolo fosi ma tɛmɛ o cɛ fosi ka d'a kan maa min y'a ɲini hakilima don a ye muso ta condition min na a b'a dɔn nin ye cɛlasigi muso ye mɛ kabini ko tora an yɛrɛ bolo a kɛra cogo di ko faw ni baw k'u sen bɔ a la k'an yɛrɛ ko mun ka di mun ye bɛɛ ka t'i ta ɲini i bɛ dɔ wɛrɛ nalen ye dɔ ye k'a yira fa la ko ni nin kelen nin kɔni tɛ n bɛ n yɛrɛ faga n'a ma nin ɲini k'a di yan n bɛ n yɛrɛ faga o bɛ ɲini k'a di ma o tɛ bɔ kari la ka tɛnɛn sɔrɔ i bɛ tila ka t'o yira fa la ko n'a ma taa nin d'a to somɔgɔw ma n bɛ n yɛrɛ faga maa kelen yɛrɛ faga ko fila e de nana n'a ye ko n'a ma furu k'a d'i ma i b'i yɛrɛ faga o dira e ma fɛnɛ e ko n'o furu ma sa k'i b'i yɛrɛ faga a bɛ ten de o a ye maakɔrɔbaw to a ka muso ɲini na halisa u bɛ fɛn fin jeninen dɔn mɛ anw taara ɲini an yɛrɛ ye a musoko kɛra cogo min n'an bolo an bɛɛ b'a dɔn hɛrɛ bɛ maa min ta kɔnɔ bi a man ca dɛ walahi a man ca ni musow t'u k'u plɛɲe i bɛ taa sɔrɔ cɛw b'u k'u plɛɲe anw ka furu kɔni maa fɛn fɛn man don furu la ni ye anw ta ye bi i tɛ furu diya minɛ i tɛ ɲɛ bɔ a fɛ fiyewu an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ye fɛn dɔ de kama ne fa kun tɛ ne ba kun tɛ ni denw tɛ sisan b'a sɔrɔ e taara u fila si nege tɛ ɲɔgɔn na tuguni a fila si ni ɲɔgɔn ye o de kama umaru siranna a ye denw fara ɲɔgɔn kan ni muso nin n bɛ fɛ n den dɔ k'a furu a denkɛ fɔlɔ ni filanan o ko abudulayi ani mun dalen b'o kan olu bɛɛ ko k'u tɛ furu kɛ sisan a denkɛ sabanan o de ko n fa ni muso nin ka di e ye a furu ka di ne ma ne labɛnnen don a furu kama denkɛ yɛrɛ ma muso y'a ɲɛ la dɛ a m'a ye a ko a fa ma n'o y'a sɔrɔ e y'a ye k'a ka di ye a furu ka di ne ma ne b'a fɛ umaru ye mɔgɔ bila ka taa nin denmuso de ɲini mun ko a ba ma k'a kana ji ni nɔnɔ ɲagami o denmuso de taara ɲini kana di umaru denkɛ ma olu ye den min sɔrɔ o fana den de kɛra umaru bin abdulaziz ye n'a bɛ fɔ a ma ko khamisu khulafa rashidin fa nin ba ka ala ɲɛsiranya yiriden o de kɛra nin ye a ye tɔgɔ sɔrɔ dɛ a tilenna a ka waati la kosɛbɛ a ma mɔgɔ si tɔɲɔ u ko a ka waati hali sa ma adamaden kɛ a ka waati baganw bɛ taa kungo kɔnɔ suruku kun tɛ sira tigɛ bagaji ye ja saw ni suruku ni waraw fana ka dantɛmɛ ye anw fana ka tilenbaliya de n'an fana ma tilen jaw de b'olu fana ja fariya ka ɲɛsin an ma o de don dɛ o de kama Fudayl bin Iyad Fudayl bin Iyad a ye nin kuma fɔ ko n'ale ka baarakɛden banna bolo don o don walima ale ko a bɛ yɛlɛ fali sanfɛ fali murutira k'ale tɛ jigin a ka fali la a tɛ jigin a ka baarakɛden na ale b'a yɛrɛ de ɲininka kunu n ye ala sɔsɔ jumɛn kɛ ni ala y'o jafariya don n ka fali la o ka muruti ta walima n ka baarakɛden na n'o tɛ ne de ta ye fali ye mun bɛ fali ban ne bolo mun bɛ n ka baarakɛden ban n bolo dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ne ye ala sɔsɔ min kɛ n ka baarakɛdenw fana bɛ k'an sɔsɔ o de la mɛ anw yɛrɛ man ɲi anw bɛ ala sɔsɔ la an ko denbaya ka kolo an ye karamɔgɔkɛ o ma nɔgɔn dɛ o tuma an ka kolo kuma tɛ nin yɔrɔ nin a ye wari ɲini cogo lajɛ dɛ
ne de la ka fi ngo suran do bi qur'ane kono manja me akuma kaccan katime suran jando ka akuma kaccan katime suran jando ka otumana mamunu beni bara jugula ala ko yala umam miri ka fokubi na wulewa ka wuli don jumena li yawmin adim don bele ba yala fere jugu ke ba umman ni don yesigi ko be wulewa aha يوم يقوم الناس لرب العالمين يوم يقوم الناس لرب العالمين على قدوم آدم الدين بيبي ولكي جو وتجي على نيكرا ني دوم بايدا آدم الدين بيبي ولندو كي جو ماشي سيغلنتي ندلا كافيو غني نمر لما سارا كياما كنك على بسنديما هل ني فينتو لما سارا كياما على بنيديما ni sara ki to bobo yala ibe kuma kiyama kenen injin tati kele ala ko yala nunu ma miri kubina la wuli dona domi dombayo no e kiyama doyi kuma miri ne kunu yere barake chogo laje kaunta ulaje bi ibe kaba ko yade ala kira de la kasaba dobla sallallahu alaihi wasallam kakata kallahiya saga sankana lahiya sanga misalala comme ebe sefa de don anga misala di ma sefa la ay warda ma wakile tasaga kelen sangana nay makallahi saba ken tara saga sanoro la saga treme o kaka wakile nda wakile ndama anana ni saga ka to sira la kana mo wore saga ni ya bolo nyebora saga fe o ko na sona kalebe saga ni za akobashita la sa o bena waflak ay saga sa wakile ay afrene ma wafla ay joli soro ama wakilen soro tonayo amma o waflani asigna kata saga sanoro la tuguni aye saga misa wakile ataro o nyogona were santuguni wakile kana ni saga ni wakile ka bedi alakram sallallahu alaihi wasallam ka fi fol tuguni ka fa saga wakile de ya songoy alakram wakile da matara saga sankana annato doy saga ni safe wafla wakile were soro la ka fara wakile ndonika asigna ko tuguni kata saga were sa wakile were mato abulo anana ni saga ni wakile nde sisa ko de ala kirama alayhi salam ala kirawo ka kira chogo saga sorola war sorola ako ala kirai ko do de kerambo nyafi ako na to ni saga do de nyebora fe nyi saga folo de fere wafla nyi wakile soro tonai nklara kata saga were de sa wo saga were de flani ani ka wakile ni ne wakile soro chogo ala kirani sojara cheka kliniala ayedwo kaye ko ala mba nyini feni mana bolo do fen fene ka barka do ala sabo ko kanna kunya bolo do muguri mugola ko aina marsandisi be bolo ko mogo bina ka buguri mugu tereme telma ala yi barka do ala chukon rosi sa ya famu muna barka bora sugula ye doni mala sa kumi na barka boranga sugula ya don sisa ha no tene e chike kata fensa e mana fe on fe soro ka eromizie o te tayo etatere ibal makebe français ay terendo saya ay war blaka na kika subazi mangla etara shimanzana kunu itara bitara dore tara shimansa ferela ya fina a ne ika kilian keranye walma ne ka kilian gere komi dongo do ibi kana sa ni wata minambo kerimizi otumana yikota o wata ni jonta isisa munyi chi ode tado de emin tara shimansa na itatere e chidende mumbe kofe ka war black kananga so jonye bitigitigi ere musiki hal na kera wafla de awele a karsameta saninga bitigi mina ay wafla dama de ko ere musiki ngake chugo a yere kota o ka telephone soray wal mo ke sen sonway wal ma blanye nyere mako bala war tigi de sago ba ka warla etata ka foka yere musiki a sogoma ni tere jo aga bitigi dala an sogoma klezawa o du se jabi wole ka wafla de ma ko e foli ere musiki yo a ni a yeri musique kera war de yeri musique la sima ibe war di war tigi de ma etate wa olu munun be dogo ambolo o de be barka bo anga ko la de ne ci yalla etara tremeli min ke etate be ba do telephone e waduri ne war di ma ta waduru telephone sa itara sugula ko waduru telephone o ya labo e ko waduru do te don bola no be ba do ni ngoni waduri e chala je sai ga do bola ne bora foni oro jana kana do bola a ko me do ye ka wannan ni keme worodi me keme nani mwala yoro ye tremeli min gawde ato do borala de me o keme nani ti tayi munye wardi ma ibina do de ma etate e tremeli ke yika wardo wa
ni tremel ke wali fena ibe segin kana nai ayi black kata musa ni warini iba beda de ma etata bala anya anya tugutuguli mununge nunu ka haramun ke halalai ala kuma tise ka foyoro dola ko fente ni ndo wala sa ala be mine mo mine ni ndoyo walma ni mazhabu mangene on be ni mazhabu dela yoro anya anya cici abe kana ka halala ka haramun ke halalai o de garjige usiri ka barka bo sorowla war mugu babi ki kuna metise ka nafashi nyanai nindo de wallahi do ka war fitini mi se ka komi nyaaye nin ka war mugu bati se ko nyogona nyaay kada ka ko ye barka de yo ne ma fi nyina ngojja kuma dengele ngaf sani nyina fa sage fa nyina yo akaf sanayo o bayira ka fo fitini ka ki bulala ka barka do ala o kafsa chaman barkan tanka kafsa na ala ko yala nunu ma miri ko na wule ale ala fe domina adama dem bebe wule li rabbil alamin dam fen be la jele nya dam fen be tigi nya korono e ala aha كلا إن كتاب الفجار لفي سجين كلا على كوكو تتند إن كتاب الفجار كوكو جوبا كيلو غفي من سبنا أو تغلا لفي سجين كو مرالين دو يورو دولا منتغو كو سجين كامرالين دو ين دوكو سجين يرو يكسودي سجين arabukana sijinu ye kasode aha atumana kamara lendo jahannama kasodo kono doko dugolo wolum flana dugmala sijin walma jahannama sodo be o tode sijinu kamara lembo kono ko jugo kela fenfen zara ika baraw beta sagoye de folo yani ere kala kunu kiyama do ala ko mamunun kera ko jugo bakelawi o togola gafe ko mara lendo fi sijin o kono nana aha وما أدراك ما سجين وما أدراك ما سجين ألاكو يالا يما دون سجين يمونيوا سجين أكما لك رادي صلى الله عليه وسلم فسيكا يكما دو فعلا كراي أبي فعلا كرا كافامو أكو يالا إما دون سجين يورو من دوا والما فمين دوا إما دون أها كتاب مرقوم كتاب markumun sebenin fende do munta machien lendo aha gafe do de do mun sebenendo markumun ay maktubun walma markumun ay muraqqamun ala keleno kan numero de sigi bela jelentala beni ka gafe beni ka numero amangalan anyira ma numero sigi be kan sisa kartini na tawbulo be kelengelena to wala numero de be amangale alni ko be numero kelengelen di jien be ma abese gake oye aw yɛrɛ ka adamadenya baara ye ni ala ko bɛɛ n'i tɔgɔ la nimero do kiyama o kan'i gwa ye kamana na wala o kan'i gwa ye kamana na dɛ passeport minnu bɛ diɲɛ na passeport si tɛ yen mun nimero ni mun nimero ye kelen carte d'identité si tɛ yen mun nimero ni mun nimero ye kelen passeport ka di diɲɛ bɛɛ ma a si nimero ni si nimero tɛ kelen masa min ye e bolo da ala empreinte lajɛ kɛ albasoma empreinte yɔrɔ kabako tɛ tɛmɛ o kan o ema sisa yoro bawla empreinte de beta noto ye fen ke ashima nyaw bolo ni be do wal mani be bo ibi bolo da fen ka ko ki bolo nota e ka empreinte abeta ma ba kelimina bebi bolo da fen sanfe ashita treni tekele ala masayede aramadin shi ka empreinte na ashita tekele wada kama bandi ba munu be nyana no ka empreinte utale no ka koro e beta soro be tasma duwere tigela empreinte be ta yoro mina ka yoro jeni hal no minara ni yu bolo da fen sanfe bolo noti botuko ase ni bolo daraka no sore bolo no de la kata abisin ka bo gran sanfeti nin karsa de do nin de la kata mayan fe ni yeni nde ka adama dem be don ni bolo terrain bayira ka fo ala yita machine do ka ambela nyena yan folo ambe nyogon doni munyi o kiyama kene kani ala ko jugo kela o ka gafe ko mana a organiser len ka ordonner ni numero ye o mangante gangu an kabana adamaden barate ala bara kitabun seven fene do markum munta machiyelen aha wailun yawmaizin lil mukazzibin wailun ala kulli jababli yawmaizin kiyamaddu lil mukazzibin ko be galon tigalaw yede mamunun ye galon bele utige nyana ala ka kabako ka galon tigiya dine o maso ama o ya beke sori ala ko ku jija o kana sada
wailun yawmaidhin lilmukaththibin itimarani chamana suratu mursalati la a kolla jababbe ale alabolo galuntigelaw kama aha الذين يكذبون بيوم الدين الذين قالون تيغلا جمع كودو يكذبون بيوم الدين كومون بي قالون تيغي ني كياما دوني كفوكو كياما كوتي تشين ما منو بو قالون تيغي كالي على كامبو ديما كل جباب بالي على بولو كلو سغرد كياما كوتي تشين سون دي histoires aya jo anga dome jondara kiyama kana jonye jahannamai jonye niye ka ɲɔgɔnna gosi n'a ye yɔrɔ n'o kɛra kafiribaw jogo ye hali bi a b'anw na dɛ hali bi a b'anw na i bɛ dɔw ka sɔsɔli wulilen ka ɲaga u ka baroda la ko he y'a jɔ an ka dɔmɛ sa est ce que aw taara kiyama fɔlɔ kana wa est ce que aw ye arijinɛ y'an ɲɛ la an ma ye karamɔgɔkɛ kara est ce que o karamɔgɔkɛ yɛrɛ taara kiyama kana wa sen ka kuma bɛɛ la gosi k'a bɛɛ tiɲɛ k'a di aw ma a b'a dɔn mun ye tiɲɛ ye mɛ k'aw bɛɛ sabote ni aw ka kuma ye o de y'ale tigilamasa ye ko mami kɛra galontigɛla ye Alahu Taala ko galontigɛla minnu b'a ka galon tigɛ ni ale Ala ka kiyama donko ye ko tiɲɛ t'a la وما يكذب به إلا كل معتد أثيم وما يكذب به ألكم ما شيت كيما دون galontigiya إلا كل معتد ثم كرو كلين be أثيم منكر جرمونتوي mami karo geleyara ni jurumuntigi bado ala ko tigila ma de be kiyama ko soso ale de ba fo ko tienta ne ma fe ko kiyama ko ti tien ko karo gele ale ti fa ka kew ale ti fa ka ke ati so aka ke fene o ma karo gele ani jurumunto ati sira alanye ala ko tigila ma de ba fo ko kiyama ko ye galoyi illa kullu mu'tadin ma karo gele asim munkara jurumuntoyi ko tigi de be kiyama don galuntigiya aha إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين إذا تتلى عليه آياتنا ala konnale ka kabako kalana nin galontige labba karo gelenba ye kuma o kuma qala kabe femin soro ka fo o de ye asatirul awwalin ko folon maw ka talendo qur'ane mana kalan kuma o kuma ba fo ni ziri ni ye folon maw ka tale ni ye kuma koromaw de ni taala ka kuma ko galontige labba ni ka kuma ni de karo gelenba ni ka kuma ni de ala ka qur'ane aya ko lagushi ka sabote ka soro dalu shitab ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير alakum mawben ko mardo bisu soli bakali alaka konyala kasoro doniya ta tigila kitabu ta tigibolo atigi kandale rete meniya yesu soli la bekina kale de tay chien kasoro ni shidda falenta ala oni shidda falenta tigibolo ko nin tigila mawnale alaka ya kala naye kuma qala kaba fo asatirul awwalin kuni folon mawka tale folon mawka ziri kodeni aha كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا ألاكو أتتن كوي بل نفلك منفوني منيابلا كما كاليلا أنا كما فوليلا كالي ألا يكودو دي لساما كودي يابلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كالي ألا يدتغلاندو دي بري ودسكون غنا كاسوبيكي وكاكيتاي ما كانوا يكسبون وكما كبارا منك علي ألا يو بارا جوغو دي كدتغلا ينكا دسكون دتغناي أنا ما دي مفيني دسكون يكونون أما القرآن سورة الله بافوكون يكفين تفيه ما دسكون من بي كوكو ديسي كونو كوكا فين دي فيه aha ni dusku ma fiyen kaba in ya kadi e mai fiyen to do hakile kadi katime nyema ka do retew dusku ni noro lende do abata yoro ni gele katime yeka bara nyaka fiyen ni de fiye ma dusku de mana fiyen ka bara ciena de kale ala yedda tukulande da u dusku kuna ka dusku grena ifnati jando sa fami bi dusku gre o kana ke kira kala dile kan kuma do be alayhi salatu wassalam akum ma fe mana juma sabab la ka tugu nyona iti ta masrala banatela tahawunan salaya ani gadin yere ki banka juma seli ala kira ko sallallahu alaihi wasallam kum munafiqiyat tampon be sigati la ma duskona munafiqiyat tampon ka be sigi duskon kan
ma duskun keleme ko mi dugare de dugare ne dugare jo yen koro yoro a jeman ba ne anyebi fambelaw angane fimange yoro mi esugo yoro jabe bo dungare la ne fimange yoro were la obe be farkolo yoro me to jaye de o dungare mana laban ka nyeda be gara fimai esige bi yere yala tuguni yo wa duskun be tende de ma duskun jelen do iko dungare ni ala soso do ke fimando be barala yi ala soso do ke fimando bi barala erebe totin sai te kojugu shijati kojugu mogo be hina mene ko tuna faade balawa kasura hakli kayne aduskunde grenin ala inoro min blay duskuna o nyogo nadi mabla taala o de kama baka barajugu ketsa o de baga blani no anya tali e de muso mon mun mbete metemela sisa e kala jabay ni kunu do abe kum mala katimani jogolata muso ki yere waraka ni jogola farkolo yoro fenfen bi chewo fitna o be dale mekeneka wa ayrati ni sojana tamase fona nya dara chewo ka watim ya me bi maloya duskun de be ni duskun girena ka ba maloya te awnyete wululawa awnyete falulawa kulushi dombu lutalawa obi finindo duskun te aramaden ka anga finindo ni duskun de ngani duskun te be finin blada baraka mali sam ko do be nyana finindo to lufe ni sirali zairi fore kono na amazon mauba kono yi olute finindo olangolon tan flade be nyon kay ko bagaw kadaka duskun te ni ego ko duskumbe ala ye duskun ayre yirila ni duskunde mabe ala ye ni duskunde no tenyete de ebe ala ye ni duskunde ono duskun fina kaba e duskume ke ko bagaunda o de islamani kafiri chede e duskumbe ke e ko bagaunda ala ko kale tampon de sigi u duskun ka o kanka fen fenye utai o kanka fen fam ko to fana famuna bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun kale ala yedda tugulande bari o duskuna o kuma ka feminge o de kamale Allah taala e duskun datu na'am كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمهجوبون كلا ألا قاتتين إنهم نكافر بنون عن ربهم يومئذ لمهجوبون كو كيامات دو كو كافر يتدى وتجي ألاكا كافر تعالى نفرنا إلا جبا بايسا دا كالا تغمي ني سامبينا ننصر سامبينا ني بكا ألمي walma sambi duru sambi woro ikluba la ko ala akadi nyaka daw kanda lahi akadi nyaka daw kanda wala say kan nim soja ikabon kumfana meslama ko limbai me ko kafiru taala ida innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun ko kafirin nunu ka bo utigi ala makiyama do ke ka do hijabu do ndoni ala che ko nyete dalaka ko kafirin nyete dalaka bala kafiriya mandida kafiri amane da hal islame do be wulu rata yo asame munafiki wole nyana ya ko islame ngani sara munafiki yaka ite islame tuguni da ikra kafiri de o fana nyete da alakan lu fana taala koro de barabake ka do arjina na ikalai o daga dilada ni alai kira ko ali salatu wassalam ala yeli ni saya kumbe arjina kono ko ala yeli ni soja kumba mbefa ala yeli ni soja ka kumba mbefa me ko saya de ti nata ka ala ye koy duskun doronde ni sojara ifambere do e mali do ngala ko na ala kun kumara ko musa farkolo bere kumala ka kuma mewa aklu kunta mere afarkolo yoro bere kume kuma ni me am fene na nya dara alaka ko am farkolo bere be ni soja nyof o ni soja fanga kabo amma anti se ka supporter kani saya de kungaka nga ko saya te arjina kono sayate arjina kono de be kan kishilai nota an kuma sada me ko sayata kono nan me kafiru ku nyete da utigi alaka abada usalen ko fe ku do tasman taala ya nyete da alaka ala refleka fo innahum rabbihim yawma idhin lamahjubun ko kiyamat do ku nyete da alaka na summa innahum lasalul jahim summa nin bɛ kɔfɛ innahum ikado ni kafiri baw ala yeli kumandiya talen kɔ la sallu jahim ku bɛɛ bɛ tila ka don jahanama kɔnɔ ka t'u jeni a tasliya u bɛ don jahanama kɔnɔ ka t'u jeni as-salat o ye seli as-salah o ye jenini de
ay tanu ya ku jeni wala kama seliwele law fana ko janzu yere la seliwele kuma do be fona koro fora seliwele la yere ya be bo seliwele la abe bo ala da seliwele kuma do abba fara bukana ale baga mun fo tefiyo ni okoro yele mara ko di amma bamananga na dongo do ke baga mun fo de ni aba fa ne tamadabo ni ngama seliwele di mawarem aya di mawarem ngam ve amma ti se ka blasira ni ko be mami blasira o tigi be ki juguye wala tan ve ya anta yo de an bay wuro ye kamandana ya nda seliwele law aga ko kafsada Allah ya kafsa mami be wuli shudi be fi tanzi koro katama kana misri la kama wele aw sarabe ala de bolo ati mashi ko nga seliwele aya kalanda ema sola o dobe o jeni de tasuma kono jeni a tasliya kadu tasuma kono hayya ala salati aina selima mene ko hayya ala sala o koro da aina tasuma jeni ma namboro kalama mese ante tayenda tasuma jeni be yoro me ante tayenda Allahu akbar o be fam me Allahu akbar o e jemede jeme mi me fo abe fo de marab kana akbar mene ko Allahu akbar o koro be se ga fo bamananga na mauka o fam o se ka fo de mana fili min be seli wele la anve ya be yoro tan shekimbo kelma chukola seli wele la baka erreur min ke ni koy ba film seni konte u nofe film min be seli wele kono adamne na laba abe fili tan shekimbo babara kanga kalande da me anve ya mami retratile tayoroti mamina otigila mawdi be bla seli wele la anve ya akume fonction na retratila ale rebulo tayorota la tuguni o be fara seli wele lak mami yɛrɛ fana bɛ yen ale yɛrɛ baara si t'a la kin kɔnɔna na o fana bɛ k'aw ka seliwelela ye u ŋaniya ka ɲi dɛ mɛ a y'a f'u ye yan'u ka don a la ko k'a kalan fɛn min don a bɛ kalan de dɛ n ko wahayu dɔ don seliwele dira alakira ma a wahayulama de ka d'a ka sahabakɛ dɔ de sugura a la nin ye tɛmɛtɔlaw ye an ka nin faamu ka d'a kan an yɛrɛ bolo dɔrɔn ko volonté don a waati sera dɔrɔn dɔ y'a wele arabukan de don e bɛ ka mun fɔ ale t'a kɔrɔ yɛrɛ dɔn n'a dɔw kɔrɔ fɔr'i ye i b'a dɔn ko erreur b'a la dɛ fili b'a la dɛ ayisa ɲɛdɔn baw ma u k'aw kala la n'o kɛra aw ka baraji b'i dafa a nka n'i ma fɛn min fɔ k'a ɲa i fana t'o baraji sɔrɔ dɛ Allahumma rabbi ala ka faamuya di an ma ala k'o kɔfɛ ni maa ninnu k'o bɛ tila ka don tasuma kɔnɔ k'u jeni ye aha ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون ثم يقال كو كوفي أبفو والمفولي بكي هذا الذي كنتم به تكذبون أو كمبك دومين كالونتيجيا والما كمبك تسمى من كالونتيجيا أفلاني أي دعاء كنو نيتشي دو نيتشي تعالى جي نصر أوبا سجود لا والما نوبا ونينا يردي جهنم أفلاني أي دعاء كنو أو كلاك جيني كوفنفوا كنو ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كوكو في فوي أو كمبك فمين كالونتيجيا كافلاني ده نفلاد جانا مفلان أيتا ما كدو نعم كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين كلا على كوفنته والمانغو بلا إن كتاب الأبرار بارا يمن كيلا وفنته لغفي لفي عليين كوبي عليين لا عليين كوبي دوكو سنفر ولم فلا سنفلا ودي عليين doko ay la rochire dugumala yoro dobe ko de togo ko eliyin doko ay arjinere kono nana ala yoro do de krengre ko eliyin amana keni fon fey ni be herade ni mumini ni yela la sanfe ka badoro torote dak ngani ni jigina duguma o de jahannama kono do en sada ambe wati mina 600 arjina be sanfe de ambe wati mina 600 jahannama be dugu korode yanamba be duguma fara wolonfla korolal arjina be sankolo wolonfla sanfela de ala koroko ala taala ko bara nyuman gela oluka gafe ko baka mara yoro jume al-idliyin ko baka mara illiyina de kono o abna ala kira yin ngani kira bo fena don tukuni naam وما أدراك ما عليون وما أدراك ما عليون yala e b'a dɔn ko illiyuna ye fɛn min ye wa walima e m'a dɔn illiyuna ni ala ka laɲini ye mun ye a kan e m'o dɔn fɔlɔ wa
aha كتاب مرقوم كتاب كوفنا غفي مرقوم غفي من تامشيلين تامشين بغفي منا بار نيوما كلين كلين بتولا غفي abena ka tamashiyen do ko fana bi yoro mina ko de illiyunai bara jugo kelaw aw taye sijin bara nyuman kelaw aw taye illiyun ni sara ki to jugumana inni be jahannama kono be jigi dugo kolo koro ni sara ki to jugumana inni tele kata sanfe sangulo ti dayele de Allah taala ko firawna tama de sangulo madayele o kaka sayalla amakashi jani mu'minin sara sangulo bi kashi dugukolo be kashi sangolo bi dayele annin kayele bara nyuman kelaw kawta be yimfeda kira ko bukhari kono ceedo fatura bani israila kadu ere mi mamin jati islamay ko nyogona kuntede ngayi bara nyuman doke ala yasrar jinena ay bara nyuman doke kala yasrar jinena o ceni kan ni yele tola sanfe ko meleke o kabako aradi ani yele tola kasaduma min ba nof rani ma tante marila muni la tukolon kasa duman demera ibi kungorota ko laje o beti mero mina duro ibo tato laje kadaka timetola ita machine do ira wa nini temetola sanfara folo flana fo wolon flana ameleke o beka bakwara ko ne ni nyuman jumai ay bara nyuman jumake ani yela la kata fo sanfala ala kira ko ko ala yikanto meleke o ma ko ne nga jomba do ni nyede kay bara mingewa ko bara bate me sarabad ko commerçant ne kundo commerçant frekela de kundo ne ma fiango barka be frela frekela on nalen fle yan tukuni ko commerçant ne kundo na yi juru do mogo mina ni juru sara wati sera abaka demsanu blaka ta juru kanina demsanu tato aba fo demsanu yi ko na utara mogo fenfefe soro baye menga warta bulu do aw be don were makono na utara soro mami bulu langolo nyalen do fenta bulu abe ya fawtigima abe ya fawm mami ye soro tigi akoy kata kana aw kana gele do la de ay ta kana abi ka wardima mami be ko bolo langolo yara fenta bolo ka ko gwanguna ke wi o kura ka paw kuna yo toya pala ko kone de kanka ya fa joma katime eka ye jonde yo ya faram mawma chogomi ne ala fana be ya faymati ala ya faram o kura nga nyoma magotode no tani ndo ga jurubila foni jamana blade no te dabiye suno ngotiye wallahi ali beseli misri mina ibatoy na yo do abe to ka jo yin dalade agra jodi ko re mayina fen ngode o fora ye shinya dama do ebe sey ntuguni o ebo misri blad ma do be misri bla wallahi ka sobe ke jurmani tigi do sababi ay ne ma fongo be kay de wallahi ma fongo be kay ngam ma do be jurubula dese de kama utma se ka sara dese de kama o ma se ka juroni sara naw ya don ka fo dese ye mami mbali aw kana blew no fe nan fe ya nanya do e dese raw de yanguli kumai hali ka du ameta fo yisi o yo bi labo akono ni me mun nyaye sa e dutigi de ni dutigi muso bi bolo muso babulo deun babulo deun boni be yorobe e ka juru bala chiedo me kata se fo fanga bondala olu kana klinga dere yoro yisi fenate mina na boyan shufe amina be labo klinga dere de beki ye beka bo akalama ki lebu yira nyana kani kam mina peche ka be fili kenama deun jole no may matokola muso fena meru lendo tawroti mashida ma kelen don robi soro ma fe ngani na ka de maya be don jon fe wode am fena kan so jaade ba sigile grana kama fe yalla folo kon yalla fitini amma fe yalla e ka here shitini ka torota kala si mo nyuma ma ki mo nyuma lebu e ka here shitala e mana ni tigi sutura siga shitala Allah taala fena bi sutura meta mana ka da ma den lebu de wallahi Allah taala fena ti toyi falake lebu ay sabali de ne bani israila kade ni flaka arjina soroni naka hinai anaka mogoto mogola efene islamedi iki jije ikahina mabdobe ikajurubala anye wartigi do mangutu me jamana ni ngonaya asawati sele akajurube fenfena ya be papier mine ka be frade unyana ka jeni wala sa salen ko fe denshi kana tajuru kani akonga jurube fenfela nya fara be ko war mi be mbolaya o de aw garjige ni sara ko kla menga jurube fenfena nya fara bem ni fenene nyogona kan ngafsa de wallahi ni ngafsa ma shite ma makoto fala fena ki makoto ma anta nanga jurubi la sa fana la farale kan wallahi do ye jamana bla juruman tigi de nyisranya kama ko me boli meta nyayini ko fe ko karsa ka jurubena pour subini nyini ka klefe ka dubla dongo do dobe kana nyini galla convocation be ya beti
ne ma fongo namarato de namarato yi war ciena de namarato yi kujugu kela de kujugu te bo dugu la gwanza nganto ma de nga ma do be beba do ni geleya te ni ndasoro ay hina wulu do la de akana lebula solo tigila mam ni aw nyana kala fene be nya aw ma de ala ko ma nyuma olu to la gafew o de be eliyina la de ala kira yala itado eliyuna e fenjumeyo o fane gafe min bala na ta majelen ma nyuma kilin be to la gafe kunu nun fana tabi farawka aha يشهده المقربون ala masrunya jon kolu be sereyala doko ko meleke munun be masabala krefe olu be mu'mini nyuma be ka barai mu'mini nyuma be to la gafe ku ba be yi o be sereya be fenena yashhadu almuqarrabun meleke munun grelembe alala kolu be sereya ika gafe nina kerenkeren yala gafe mina tamashinyelen kolu be sereyala نعم إن الأبرار لفي نعيم على كبار يمنكلو لفي نعيم كل بالنعمة سكنوا كل بارجنا سكنوا أرجنا منا نمالين أيرو بتولين كفرجي كودو نيوانا أهورو مسو بي أجسمو بي أغلو بي أفهم بي النعمة كم ما منو بي أرجنا كنا كي كادو ما نيومندو بي نعمة فنچلا نعم على الأرائك ينظرون كودالن بو كغلون سانفه وبفلالي لا ودالن بغلون سانفه أرائك أما ففهم كو كانابي ودي أريكاي وكغلون كودالن بغلون سانفه ينظرون وبفلالي لا ni daleme arjina kono ala be singa arjina ko ke transparency di ibe arjina kono me enyebe kofe fembela raso yɛrɛ b'an bolo bi vitri b'a la mɔgɔw ɲɛ tɛ la mɛ i ɲɛ bɛ bɛɛ la e sigilen bɛ kɔnɔna la i ɲɛ bɛ kɛnɛma la mɛ kɛnɛma mɔgɔw to kɛnɛma kɛ e ye ni dalen bɛ arijinɛ kɔnɔ n'i ko hali i bɛ fɛ ka jahanama lajɛ ala bɛ jahanama yiri la nin bɛɛ bɛ i bɛ fɛ ka kafiriw ka lahala dɔn ala b'o bɛɛ yiri la dɛ ko dalen b'u ka dilan sanfɛ yanzurun o bɛ filɛli la aha تعرف في وجوههم نضرة نعيم تعرف في وجوههم على كوي بيلك والما يبدونك ونيدولا نظرة نعيم نيما منوبو كنو ونيما نورويا كيبو يه أرجينة دومبا كلين بنيدالا نيما بنيما كنو أتدوكو كوي أبدوي فرقولو لا نيبا نيما كابدون o nema mini arjina kono dembo ola alako o nema ka jabi yira unyedawla نيدو تعرف في وجوههم نضرة النعيم أرجنا النور والما نمسو النور إبوي أرجنا كنو دو نيدالا أها يسقون من رهيق مختوم يسقون على كوكوبنا لمي من رهيق مختوم ويغلودو دي غلودو دي توكو رحيم مختوم من داتولين دو داتو تشوغو نيمانا kubina lammi glo dumana arjina glo anga nyeta ni nzada islame mangante ka glo min de lahi mangante ka mi ikana fere afere ro kana ki ka dula isimwa bela jelena arjina de kono kawbina mi arjina gloti lebuye ni ya lemmi kono dimiti mene wani ya mi kungulo fenati dimi ni ya mi sangolo ni dugukolo te noro nyogona yi nyakoro ni ya min fene hali ji bone o teke baji yi nyakoro note ma do kamina ngo jibe ke baji glomina o nyakoro nyena ya ma do ye tanga segila ji fitini kuna na taranye fa bi segi abayana na yi paw kuna ya toto yo jela gloma yin ko iba min doro abedo yi hakilela ikam makoroba ya ki ken nalumai hal ni shi jamvalin wallahi globi ke ko demzen fitini daka banako tabi ke finina nyegene be ke finina imodi inflan ani dimflan uludi bi ke yele ko feñ ay glotoy abdou mbami ay ladili kandu ma ko kabla wallahi glomay bi ma fa maluyani be ko fe yoro shite ma far kolo la ko glote touché yoro mena iti glomina bashiye ko glote te ke sobe ka fa abeni cancer be nyona ka canceri nami tay fungu fugola bien yoro glomina beni bien dimi be nyona ma shite ke glomina e kabe saka soro bien dimi tala bien dimi be glomina bela aka femi o fengelenga ki halaki sababi
la tulqu bi aydikum ila tahluka akana bulu fili kata halakirum ala ko ki ga jinyata to yi ka kiyamata mi ode kafsa note ki kono fa jinyana ka sanoyi ke ga kla ka kiyamata mi o kuma taala de kaka kin jinyata to ya o ni dona arjina kono yusqaun kubina lami min rahiqin makhtum kubina lami glomi to ko rahiq kubina lami ala glo dumamba ani jinyata shitekele na ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ختامه مسك دون غلا دوغو كو ختامه يا ودي خلطته انيغامين فمي نيغامين دو على مسكون كوي مسكودي مسكو كاسدماني ودي بي نيغامي على ولا سا غلومينين كو فيا كاسا جوغو كنا ولي دافد yoro andani glosite mi an fa ka kasakadi obe patena imadele ka mi mal ni ami mbaye bado ko ni tifenyu mind ma mi mba da kasati gani jabaye o ye femi mi o kasaka goni jabaye sad ibe glomina fenfe jaba keneni ni murukumuniti ba shikuna o ba be poshi kono na clara glomina bi jaba keneni mi wala sana kumara mugo kana do ko globa da wal makani murukumuniti jako ya mi mogo kana don ka fo kay glode mi mati fenyu mandugo yes ga ni jimi besra maw kana jinno yi dalawa wal man mi femi ndagalenu o mi nen ko fe besra sranteu ngani yesra na femi na ko kasatige ire jora la ko fenyu mante wallahi jora la ko fenyu mante gajababe femi kasatige o te fenyu mai wallahi o te fenyu mai ala ko koni glo ka nyaga mi femi miskode walma khitamuhu iklara minina yoromi misku kasade be wuli dafe iklara yoromi idda kasabe kellati kolon kasade wa fi dhalik ala kun yoronu nyinini na nyogonaw falyatanafasil mutanafisun ko nyogon dam baw kanka nyogon dande wala sakan yoronu nun soro on kanka nyogon dam femina o yenu nunde nota jinya jolita karsayni soro fon fene kaso karsayni soro ala kaminala nakra ala koy heredu ema ikra ko hasriyate fo fenfla o hasriyan nana hadisa la chugomi kiliyadi do ma mangante ka kiliyai ma nyogona ka danteme foni ala ye fenfla dam fenfla o fenfla kama anyini ala fe ala ko nyogondi fenam a fenfla folo ye qur'ane de ala ye qur'ane doniya di mami ma abe wulini qur'ane clé chou abe wulini qur'ane ifena ka deli ala fe ko ala ka karsa ka qur'ane doniya nyogona dima abaka baraji min soro ifena ko baraji nyogona soro kira ko koni ndagalendo bashi teni aflana namfolo ala yin namfolo di doma on namfolo abuko do ala ko sirafe abi hina maula ala ka dine ne abuko deme aseko damaira efena ka fo a karsa mo nyumai na la kunye ni fena kan namfolo nyogondia abaka munke fena bo nyonke ala kira ko bashi tola ere yo kan ni minke kala be baraji di ma o ere fena kadaka ye here ko de kan irwaya dola ko doni ala ye doniya di karsam abaka doniya nimbara ala sira jelen eko ni ala kunye karsa ka doniya nyogo ni venema abaka munke nkumba ke ina fata walma mitema ala kuma kanka kiliya mala femina ni ndama ikanka kiliya mala femina kununu ndodo Allah ta'ala koya wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun ni konunu na nyogonaw ko nyogondan baw kanka nyogonda ni yoro nunu na nyogona de sogoli kama ومزاجه من تسنيم anyaga min fe glom imbe di aw marjina kono a composition anyaga mina ni ingredient mu fe munun tara ko lu faraka ala ko bora ji do de la o ko ji de to ko tasnim anye do me arjine glokoni ajiko la sada anye jamada o bayranganji janga bara chaman bake wallahi herebado anyamina femina ala ko min tasnim ko bora tasnimu de la tasnimu ko de kera sobe ka la nyami tasnimu o de fara la gloka ka gloke glodumai arjina ko no abise ka glomi chogo mona kani mangutu befo wala sa kana ke mo yana kani jinyeta yekele no de jinyeta ni hanna la kunyo gloda ga jinyeta ni mi mandida amingadi e madele ka nenew me ka mi mba nyeda la jaba mi wati mi mai aba nyeda mine ka sigi nyogon kuna ibala mine ko bosagi de ba amandi
wallahi fɛn min ka di o min tɔ ani fɛn min man di maa ti fili a ma abada gulɔ ti fɛn duman ye dɛ i tɛ gulɔ min na si ye k'a tilara gulɔ min na k'a bɛ yɛlɛ la a bɛɛ dawolo minɛlen don k'a sama ka jigin bɛɛ ɲɛ kumunen don bɛɛ diminen don parce que a ye fɛn min min sisan fɛn duman tɛ hali ni tɛ sɔn o gulɔ dilan cogo dɔn an ka farafin gulɔ ninnu lajɛ bani o b'a fɔ min ma ko capalo e k'a dilan cogo lajɛ bani ɲɔ susulen k'o yɛrɛ kɛ ka tile damadɔ kɛ o bɛ nin fiɲɛ b'a la sɛw bɛ yɛlɛ a ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ o ɲɔ bɛ commencer k'a bɛ toli waati min o ɲɔ de bɛ ta tuguni k'o fara ɲɔgɔn kan sɛ dɔw bɛ yen olu kantigɛ cogo yɛrɛ tɛ ɲɛ o sɛ n'a jeli walima sɛ min sara a yɛrɛ ma olu dɔw fana bɛ ɲini k'o k'o fana na ani sɛgɛ ani fɛn wɛrɛw o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan sa k'olu tobi ni ɲɔgɔn ye o kɔfɛ ka sɔrɔ k'o o ji sɛnsɛn o ji kumunen ba nin o sɛnsɛnnen o de bɛ d'i ma e ma e bɛ se ka mun min biɛri la i se k'o min capalo la biɛri nin dosi man girin o e bɛ se ka mun min o la dɛ i se k'o min capalo la o i bɛ capalo fɛn fɛn ye filenin kunkurunin de b'a kan a si t'a buteli ɲɛ kelen min e b'o min i bɛ tila la yɔrɔ min a ni sɔnjuru ka tigɛ a si tɛ kɔrɔbaya ni si ye o a bɛ ten o fɛn min bɛ yen n'i y'a min i t'i lafiya i t'o to yen a gulɔ dɔ bɛ yen hali ni nɛnɛ b'a ta nin fila la n'i y'a te vɛri ɲɛ kelen min a bɛ kɛ i n'a fɔ tasuma de bɛ e ka guloki kɔrɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ tasuma de bɛ e ka guloki kɔrɔ kɔrɔ gulɔ nin kɔnɔ an ma hɛrɛ siya la a y'a ye k'a to yen walahi a ma fosi ɲɛ an fɛ yan ni tiɲɛni dama tɛ a ye gulɔ to ye dɛ walahi gulɔ man ɲi alakira y'i kanto don dɔ sahabaw ma alayhi salam ko gulɔ de ye kojugu bɛɛ ba ye yala aw b'a dɔn kun min na o kɛra wa o ko ayi ko cɛ dɔ tɛmɛtɔ la don dɔ ala batola don mɛ karamɔgɔ tɛ muso dɔ de i to sanfɛ k'a wele a ko karamɔgɔkɛ na n mago b'i la n bɛna ɲininka diinɛ ɲininkali la riwaya dɔ la k'a jiginna ala batola dɔ de bɛ dugu kɔnɔna la ka taa wele ko mago b'i la a fana tugura a nɔfɛ n'u donna so min kɔnɔ a b'a da sɔgɔ u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ a b'o sɔgɔ u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ a b'o sɔgɔ hali saa tugulen bɛ muso kɔ o yɔrɔ de la i b'a dɔn ko karamɔgɔ tɛ ala batola n'o tɛ walimuso kelen kelen so kɔnɔna la hɛrɛ bɛ yen kira nin f'an ye wali cɛ si kana fariya ni walimuso fila ka langoloya n'o tɛ ko sitɛnɛ bɛ k'aw sabanan ye hali madarasa karamɔgɔw aw minnu bɛ taa kurudi la mɔgɔw ma o ka so kɔnɔ a ye walimuso sen bɔ a la dɛ walimuso kelen kelen o ka salon kɔnɔ kuru bɛ kɛ fila y'a bolo yen dɛ sabali dɛ i kana fariya si sɔrɔ i kelen ni walimuso kelen so kɔnɔna na walahi a man ɲi i ja kana fariya i ka alimamiya t'o la i ka karan t'o la i ka limaniya t'o la a bila i kunna i ye mɔgɔ de ye i ti mɛlɛkɛ ye i ye mɔgɔ de ye dɛ ala de y'i kunna diya dɔrɔn k'ala ɲɛsiranya fitinin dɔ d'e ma n'o tɛ i ti mɛlɛkɛ ye dɛ aha ja min dari ɲɛ i kana so i sen ka taga feere k'o la tuguni ale tugura ni cɛ de ni muso de nɔfɛ ka taga f'a ka so camancɛ fo muso yɛrɛ si dilan k'a b'a ka ɲininkali dɔ la a sera yɔrɔ dɔ la muso y'i kanto a ma ko ɲininkali tɛ ne bolo dɛ fɛn saba de bɛ yan i b'i ɲana ta ka kelen kɛ n'i ma sɔn a kelen o kelen ma n bɛ n bolo fila da musa ka kule k'i nana bin ka n ka so kɔnɔ yan e dun b'a dɔn i t'i fɛ yen i bɛ ne de fɛ yan ni ne ye fɛn fɛn fɔ mɔgɔw b'i da la o ye tiɲɛ ye dɛ o fɛn saba ye jumɛn ye a fɔlɔ gulɔ de bɛ vɛri dɔ kɔnɔ o vɛri kelen fan bɛ gulɔ la ka k'o min n'a ma sɔn o ma denyɛrɛnin dɔ dalen bɛ yen an t'a dɔn ale yɛrɛ den don wa wali den don wa kira m'o yɔrɔ fɔ ko den fitinin dɔ dalen kun bɛ yen a ye muru di cɛ nin ma k'a k'o den fitinin fana fa a sabanan ne yɛrɛ bɛ yan dɛ ko n yɛrɛ bɛ yan o kɔrɔ ye dilan ka tɛmɛ ale yɛrɛ fana n'a cɛ nin fɛn saba k'a k'i ɲana ta ka kelen kɛ ni karamɔgɔkɛ ye gulɔ min lajɛ o ka jugu den faga den ma fɛn gana ka baga ma waliden ye k'o fa ka jɛnɛya fana lajɛ a ko muso ma k'ale se ka nin si kɛ muso ko n tɛ tulonkɛla n bɛ sɛbɛ la koyi n'i ma kelen kɛ nin saba la n bɛ n bolo da n kunna ka kule ka maaw wele k'i nana bin kan a y'a ye muso bi sɛbɛ la a ti tulonkɛla ale yɛrɛ y'i sigi k'i miiri fɛn min fɛgɛyara ale hakili la o kɛra gulɔ de i jɔn ka gulɔ min n'o ye n bila n bɛ ala yafa ɲini n'o tɛ jɛnɛya man ɲi mɔgɔ faga man ɲi jale ye mun dɔgɔya o de ka girin ka tɛmɛ a bɛɛ kan gulɔ kojugu bɛɛ b'a dɔn kira ko ten umul khaba'is ala kira ko a ye gulɔ min yɔrɔ min n'a sura o yɔrɔ bɛɛ la k'a ye muru ta ka den fitinin nin fa o yɔrɔ bɛɛ la a sina ka bin muso nin yɛrɛ fana kan ten fɛn kelen kɛra sababu ye a ye tɔ fila nin bɛɛ kɛ ka fara kelen de kan gulɔ man ɲi dɛ ne ye gulɔ min i tɛ se k'a kɛ o kuma t'a la n'adamaden sura ka ban a bɛ fɛn bɛɛ kɛ i y'a mɛn n'i ye nin kɛ mɔgɔw bɛ na gosi o y'a sɔrɔ hakili de bɛ yen n'a donna i ni hakili cɔrɔ fɛn bɛɛ tiɲɛna walasa ka arijinɛ gulɔ nin diɲɛ t'a bɔ ɲɔgɔn na ala bɛ nin kumaw de fɔ walasa an k'a fa arijinɛ ta tɛ tan dɛ a ti maa su a ti bila manamanakan na i kunkolo t'i dimi i kɔnɔ fana t'i dimi ala ko k'a ɲa min fɛn ye tasnimu de ye tasnim
o ye koji do de arjina kono ko de tara ki ka gulo nyagam yalo bina dima aha عينا يشرب بها المقربون عينا على كو يكودو دي يشرب بها المقربون جومن كسر مسابا على الله كل دي بمي كو جينينا بتمي على بتمي كو جينينا نين كو جيمي بتا كو نيامي ka glola ifena ko mi ala ko yale krefe masru maw kam mi ninjiri olube mi ko mi na de o do de jibeta ko nyami ka glola ودي عيني يشرب بها المقربون ويكو جيدي على نسرونيا على مسرونيا جون بميكو جيمينا إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون إن الذين أجرموا ألكم مامون كركو جوكو كلباو يجينايا كوتو جين فننا كانوا من الذين آمنوا يضحكون ko kumbe yele mawma jiena ya mamunun gun limanera silame fantam olu temetola ko kafri bawde kumbu ke yele bona vein ubu tegru ma ka klaka yele ma ko saboti ina fo bilal ina fo ammar bun yasir ina fo suhaib ar-rumi olu na nyona nunu ani khabab silame fantam bamunu kumbe kafiru kumana olu temetola ko be nyoanyira ira akanu na jabay alifini nyanamati mamuna ofana banka law bla katsugura muhammadu nofe anu nuntu yere donde bislame wala gushi ubu sabote alako mamunu kafiriyara kolu kumbe yele slamewma jienaya وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا مروا بهم مسلم فانتم تمرني كافر نونا يتغامزون كوبي نيون كوري كوري ka ɲɔgɔn kɔri aw ɲɛtɛ nin na aw ka karisa lajɛba ye e kɔni b'a yɛrɛ kalama e kɔni b'a yɛrɛ dɔn k'u bɛ silamɛ fantanw de yira ɲɔgɔn na ni ɲɔgɔn kɔri kɔrɔli ye k'u kun ka baara ye nin de ye k'u to diɲɛ na yan وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا انقلبوا ni kafiri kwali kafiri minnu bɛ k'u yɛrɛ bɔnna kɛ silamɛw la kunu nana yɛlɛma k'u bɛna o ka so ila ahalihim u nana k'u b'o kɔ don sisan ka barokɛyɔrɔw bila k'u bɛna denbaya la inqalabu fakihin k'u bɛ yɛlɛma ka na so ni yɛrɛ bonya yɛlɛmali de yɛrɛ jagamu o yɛlɛmali k'u bɛna n'o de kuma fɔ cogo wɛrɛ la ka surunya ka d'i ma ka na ɲami i bolo kafiru bɔtɔ o ka barokɛyɔrɔ la k'u ni yɛrɛ bonya taama de bɛ segin ka taa denbaya la n'u bɛ segin ka t'u ka denbaya la u b'u yɛrɛ bonya ka taama u kama wagale bi taajub ka kabako n'u yɛrɛ k'u bɛ taama ni nin taama cogo de ye ka da kan olu yɛrɛ bolo o ka fisa ni silamɛ fantanw ye ɔ silamɛ fantan ninnu ma maa si sɔrɔ ka tugu kɔ ni muhamadu tɛ k'u bɛ ɲɔgɔn kɔɔri ka ɲɔgɔn yira aw ɲɛ tɛ nin na wa ni karisa yɛrɛ fana t'a yɛrɛ kalama dɛ ko kafiru ka baara kun y'o ye hali u bɔtɔ barokɛyɔrɔ la ka taa denbaya la k'u bɛ taama ni yɛrɛ bonya ni yɛrɛ jagamu taama sen de na. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وإذا رأوهم نيسلم فانتنوني قالوا أبو كنتو إن هؤلاء إكادو نسلم فانتنونو لضالون ننون في للادة ننون يلاتا توي كأوزا توي كمناتا توي katugo ala kirade nofe katugo muhammadu ko anaka jama ni fanta nunu mfili law yeremada nu bi teme o bi nyon kori ku yira nulu be segin katu ka demba yala o be segin yere bonyani yere jagamuyi o tu bande ku be kla ka fo ko ni islam fanta nunu tu yere kalam ni islam fanta wallahi ku fileno la dolun alaka jombaw ina fo bilal ni ammar mamunu karjina kono don foru ye kasro masa abi ma chama yana ko mata min to fora ko lu drone karjina kono don fora o tada kraye ma kilingile munta togoma o ka chani mata ni re bilal karjina kono don fora ammar fenata fora ammar ta fora nunu belaji len karjina kono don fora aw ma soro abe ma min ka o ka yele bona fenyi ni ma ba nunu te alaka ni ma ba aw ma shi soro abe ma min ka yele bona fenyi nunu te kaka o janto era la ayaw jando ayra la wodi chekay ema abu gasrigi kira de la ka abu gasrigi jalaki bilal ni ammar nu yere kama abu gasrigi ala kira tere alayhi salam madilla ku jalaki
don dɔ la Abbas a tɛmɛtɔ la Bilal ani Ammar ninnu sigilen o ko Ala ka pamuru k'a ma taa a taaba ɲuman yɛrɛ fɛ. Ala ka pamuru k'a ma taa a taaba ɲuman yɛrɛ fɛ. Olu ye nin kuma kɔrɔma fɔ Abubakar tɛmɛtɔ la ye nin mɛn a ko a y'aw janto dɛ. A bɛ ka fɛn fɔ mun ma nin ye kɔlɔsiw ka maaba de ye. A y'aw janto a ka kuma cogo la dɛ. N'aw bi kuma a ka kuma kɔlɔsi maaw tɛ kelen dɛ. Nin ye kɔlɔsiw ka maaba de ye. Aw kana to ka nin kuma sugu fɔ a ma. Wasirige ni kangari da Bilal ni Ammar Suhaib silamɛ fantanw de kun don minnu sigilen minnu kun ye jɔn ye u kan hɔrɔnyara k'o kɛ hɔrɔn ye. Abubakar tɛmɛra a taara Alakira fɛ alayhi salatu wasalam. Ani Ala ka ciden ka foli bannen a ko Alakira karisa ni karisa de sigilen Abbas tɛmɛtɔ la o ye nin kuma fɔ. Alakira bɛna mun jaabi a ko Abubakar ko kɔrɔma ninnu na dimi dɛ. U ye mun fɔ Alakira ma fɛn fɔ o ma tuguni dɛ. Abubakar ye jaabi min fɔ ninnu ye Alakira filɛ ka Abubakar de ɲininka. Ko kɔri i ka kuma ma u tɔɔrɔ dɛ k'a bila i kɔnɔ n'i ka kuma y'u dimi o kɔrɔ i Ala yɛrɛ la dimi n'i ka kuma ye. Ni silamɛ fantanw n'o sɔrɔ o dimina dɔrɔn a bila i kunna k'Ala fɛnɛ dimina. Abubakar m'o ni sigi fara ɲɔgɔn kan tuguni dɛ a wulila a taara ninnu sɔrɔ u ka yɔrɔ la. A ko ne ye kuma min fɔ sisan kɔrɔ a m'aw tɔɔrɔ dɛ o ko ayi wallahi Ala ka yafa i ma e ma kuma jugu fɔ i ma fosi fɔ anw ma mun y'an tɔɔrɔ. N'a y'aw tɔɔrɔ a y'a fɔ n ye dɛ n ka yafa ɲini. Ka da kɛ Alakira ko alayhi salam ko n'o y'a sɔrɔ aw dimina ko kɔrɔ ko Ala fɛnɛ dimina ne dun man ta dabɔ o kama ko wallahi Ala ka yafa i ma i ma na dimi e ye maaba de ye wallahi an ma tɔɔrɔ. Abubakar nan'o yafa ɲini de la n'Abubakar hakili sigira o b'a yira maa dɔ bɛ yen i bɛ jɔ a la o tigi ka di Ala ye ka tɛmɛ e kan dɛ. Nka ne ma deli k'a f'i ye n ko fini ɲuman don t'a yira k'a fɔ karisa de ka di Ala ye ni karisa ye o tɛ dɛ a tigi ka baara de b'a bila i ɲɛ. Rubba ash'asin akbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la barra ma caman bɛ a koyokoyolen kunkolo man ɲi farikolo fini ɲuman t'a la ka an tɛ sɔn a ka don an ka du yɛrɛ kɔnɔ madfu'un bil abwab hali n'u dɔw nana ko mago banna an b'a fɔ k'an kipelen ko mɛ n'a tigi ye kɛlɛ Ala la fɛn o fɛn na k'Ala b'a kun kɔrɔta o la Ala b'a kunna wolo o ko ɲa la o b'a yira maa nɔgɔlen dɔ bɛ baara la i bolo a tigi ka di Ala ye ka tɛmɛ i kan i k'i janto i yɛrɛ la na. وما أرسلوا عليهم حافظين ko ka sɔrɔ nin kafiru yɛrɛ ma ci silamɛ fantan ninnu ma aw yɛrɛ b'a silamɛ fantanw neni cogo min k'u dɔgɔya aw t'aw yɛrɛ kalama aw sɔnna ka tugu nin kɔ aw bɛ ka nin kɛ yala aw de cira wa aw de cira ninnu ma wa k'a k'aw da yanfa nin kɔlɔsi dɛ a k'aw janto aw yɛrɛ la i ma ci maa min ma to yen a kɛlen ko man ka bi tile lebu bɛ maa tɔw de la n'o tɛ lebu t'ale la i b'o tigilamaa de sigilen ye so da la gɛrɛnw na ale kɔni bɛ maa kɔrɔfɔ de la dɔrɔn maa si tɛ tɛmɛ n'a ma dɔ fɔ o ma n'i ka ja ko nin ka ja ni maa min ka surun nin fana ka surun ni maa min ka bon o ka bon ni mun fasalen ko nin fana fasalen i ye fini don cogo o cogo nin ɲɛ t'a yɛrɛ la wa ale sigilen don a bɛ ka nin bɛɛ fɔ e yɛrɛ bɛ cogo di e y'a sugu jumɛn ye ni maa bɛ dɛ Alakira ye kangari da dɛ alayhi salatu wasalam maa minnu limanara n'u nɛ ni limana ma s'u dusukun na fɔlɔ k'a kana maaw lebu n'aw nɛ n'i ta kɛ maa lebu ye k'Ala b'i lebu hali ni donni i ka so kɔnɔ ko wallahi Ala bɛ sutura bɔ i kan ko k'i lebu maaw ka lebuni na Ala ka lebuli tɛ kelen dɛ a ye kɔrɔfɔli ye k'a to yen maa si tɛ yen ko fiyɛ ti maa min na e min yɛrɛ bɛ k'a fɔ e dafalen tɛ o alikɛmalu lillah dafalenya ye Ala ta de ye maa si ma dafa ka n'i ta kɛ maaw lebu fɔli ye baara ɲuman tɛ wama ursilu alayhim hafidin Ala k'u ma ci u ma k'u ka kɛ u kɔlɔsibaga ye k'o ma kɛ naam. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون فاليوم بي جيه بيتر كيما بي دي كودو أنفلا كيما بي ميناني الذين آمنوا ما منوا لمن يرى من الكفار يضحكون كل فنبي يلا كافر ما كيما كنه كان كوني كافر يوتابك جينا كيما دو على كو كابنا يلا داد اسلام وما o fana ka muge bɔ kɛ ka yɛlɛ bɔna kɛ kafirun aw ye ninnu sabote ka sɔrɔ aw bɛɛ bɛ ka fiɲɛ kelen min na aw bɛɛ bɛ taama na dugukolo kelen sanfɛ aw bɛɛ bɛ dumuni kɛ aw bɛ taa aw da a bɛ sunɔgɔ aw bɛɛ bɛ lafiya la nka e kɔni y'a sabote nka kiyama kɛnɛ kan nin bɛna yɛlɛ e la ka nin dalen to arijinɛ kɔnɔ k'e to jahanama cɛmancɛ la aw ye kelen ye aw tɛ kelen ye dɛ falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhakun maa minnu limaniyara kiyama don k'olu fana bɛna yɛlɛ maaw ma maa minnu kafiriyara
على الأرائك ينظرون على الأرائك ينظرون ودالن بوكا غلون سانفو بفلليلا ودالن بوكا غلون سانفو بكا لاجليك إكير إسلامي إساروكا على يدو أرجين كونو أو دالن بسوكلين كونو والموتر بنيواني أو ببرولا كاوتو برولا دراو دابي سي كافري دوما o kafiri ke kala hala ala be singa hijabu bo anu cheti ibe arjina kono nyebo balani na tasmani nyonci kafiri amandi da kafiri amandi waslame fen fen nyana idone arjina kono idalim bi ka glansan fe beni baroka de ayato anganya jina tigeni kuntagala manja kuma te shima e shini manjangwe e mai hadisa ko ma fen fen sambi woro so sambi woro lujura foto tigini ala chetukoni sambi woro ni yo soro ka fo kiyama kene ka ibina ta fa alai ni ya yin mase kaninge ningera ko alai dallu betige ka boye dasa sambi woro ka chanda arama de ngele nin klashi e yo de soro o bela hal sayere bulo ka shuma ko folo kuma te ka duguje o che gorba kelen ngelo mbeda shi jebe fam bela male yere bulo alisa na de onde iflay na de onde iflay hal ni beto lu do nyini o kaso foni de on tarawle gerena kana kaw mago be babade lawa kuma ta wala ka gerena ta sura fene nyegwane no damuje wal makarti juede asigile no gerena sambi woro te klebi woro ede ala yo de ma hal sey ma fajnyana e yoro kanga ke misiri de an kuma nyumam vo ngali saw do bolo luka duguma je falo ale rebeti ga de on ka ko ninte fushi on nyum ka oti se ko nyogonge ma to be kangarda din ya kanya ma ale rebe din shure kabla barajugol ngali sabdo ka kamaliya foto di maralimba bulo album ko na ni so jara bo la bo ka de on fara nywa ka de on ni ga be ni do abe ni be raba ko ka wani nteyo siginen ba kun free fo jibe ci ado nyaka ni wati an kun te la yiri mina fona karana na yesa tangu bay la yiri bela o bayra ni mani mi sa folo ko wallahi amma tubi folo ma do be wallahi u fara limbe mo ko kan no tani tubi ka janyon hal ni kunun ka bi ayafla yoro mina abatai wallahi abatai hala ce gorba kilin do temetola au ka rajo be mizigi mina abi jo folo ki kun free wasura hakili jigina porolela ni me dawati mi be dam sanu yere ni gabe ni dawati do ni be do mami wasura u ba ma furfulo abo o isor ba fo damne sisan kana ni fana ma tubi folo koy ni desera ma do be desera ni tubira o tekelenda do deselende banjema me alisa ma tubi folo ay tubi aka yere ni ko jugo num be ko no keraw dale arjina ko na be jinya barok no te ni sarani ni duskona wallahi tubi le masakata alam ko mamun zara ko to islamiya ka ulud dalin de be barola arjina kono alal araiki yanzurun o dalen be glan sanfa o be flelila o kodi هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون هل ثوب الكفار نكو كافر ننصر لوا ما كانوا يفعلون وكم بك بار من كوسر لا وسر لا او سر الله تعالى به ارجنا كنون نون فنسر الله تعالى ودام جهنم يلا وسر لا وسر لا كوي على كلارو كا كونت ولا كبا نون تارو تارول هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون hukum baga bara jugu min kana jena ala yu sarala wa usara ku sarala de o mani mi safene dale be jahannama kono nay ala kana anke kafiri ne kuma be fo wati mi akam fene suro arjina kono nan abi mamun suro tasma la ala kan yoro majina ka bom min surani no suratul mutaffifin alabe ba aya bisaba ani worola min chogola ni allah taala ka nyai amba ni ala fa anyi femunu fa kono ala ko barakene no ya ala ka famiya di amma arjina min fora kono ala ka arjina dama ko kan do yoroy tasuma min fora kono ala kan gishi ka wata tasuma ma ala kan o kan do yoroy ayo ambe bitani blaya insha Allah wati to min be ambo di iningal kelawma